Bamakona lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tali bi ye araba ye Amadu El Konare ne ni waati sera karamɔgɔ Daba Tunkara Amadu El Konare aw bɛ bɛn kunnafoni balan la o bɛ kɛ bi karamɔgɔ Sɛmɛ Kirikila baasi foyi t'a la ni Ala ni kira sɔnna ma don nataw la Amadu El Konare a bɛna kumasoba in kɔnɔ o bɛ kɛ ni kana deliko lamaga hali dɔwɛrɛ t'an bolo o de ye kunnafoni di ye sɛbɛnnikɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn sabu n'i y'a mɛn an m'an sigi k'an da sana yɛlɛ maa dɔw de y'a sɛbɛn kalimutigiw ka yɛlɛ ji sanfɛ ka yɛlɛ kulu sanfɛ ka don mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ kabako ka gundo wɔgɔbɛ k'a da tali kan k'a di jamanadenw ma Amadu El Konare bɛɛ lajɛlen n'i ka baara nɛgɛ kɛrɛfɛ juru sɔgɔmada na a bɛ Jibi Jakite bolo an bɛ Jibi fo ka waleɲuman dɔn ni technicien ma sɔn e ni ne kumakan a tɛ bɔ studio in kɔnɔ yan fulaw ma kɔni olu ye tɛmɛ an ka waa ye o fana ye tiɲɛ nka sisan seli ɲɛkɔrɔla in na an b'u k'an teri ye yaasa an ka ntura kelen sɔrɔ n'a b'u bolo dɛ ni fila y'i teri ye a ka intérêt n'a y'i teri ye a ka intérêt i ka kuma ɲɛ tiɲɛ dɔ fana y'a fɔ n ye ko n'u ye kelen f'i ye k'i k'o minɛ n'i bolo kelen sɔgɔmada fɛ n'u ye filanan f'i ye tilegan fɛ o minɛ n'i bolo kelen wulafɛta k'i b'a sɔrɔ majɛnba bon ni sɔgɔmada ta cɛ bɛɛ ten fila bɛɛ Sidibe a Sangara a So a Jakite a Sar a fɛn o fɛn a n'a kɔlɛw ni filala dɔn a bɛɛ bɛ ten o tuma filaw filɛ nin ye sa dɛ wa a ka tɛgɛma gɛlɛya fara o kan o kɔni siga foyi tɛ nin na Amadu El Konare nin y'an donkan ye kosɛbɛ ni Jibi y'a bolo yɛlɛma kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ an b'an sɔnni sigi a kan sisan jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn ni san 7 ɲɔ bɛ maa min fɛ n'o kɛra i jɛɲɔgɔn ye e ka to ka si kɔngɔ la o fɛ jɛɲɔgɔnya dabila a tɛ foyi ɲɛ ye tɔɔrɔ ni waso b'an jiya ko ne ye tiɲɛ bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don joona le démocrate Fasiriba n'o ye la rédaction Amadu El Konare Adema PJ Amadu El Konare min ye adamadenw ye i b'a ye k'a fɔ ka maaw bila fili la Amadu El Konare bɛɛ fanga n'o ye démocratie ye k'a ɲɛ yɛrɛ fɔ maaw ye o tuma ko an bɛ taa min Fasiriba ko a ko lajɛ belebeleba a bolo dara Adema PJ fɛ avril kalo tile 2 san 2022 min ye CICB la u ye wele bila politikimaw ma maa minnu ye démocratie tutigɛ maa minnu ye ci jɛlen fɔ Musa Tarawele ye maa minnu kɛra sababu ye ni k'an bila ni sigi kɔnɔ bi san 31 tɛmɛnen kɔfɛ a ye na tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca an k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye mun ni mun ɲana mun ni mun ma ɲa an kɛɲɛna mun na hali bi an mago bɛ mun na o tuma a ye n'an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye Fasiriba ko hali n'an man di nka min ye anw politikimaw ye a ye na an ka ɲɔgɔn ye sabu jamana tɛ jɔ an kɔ an mana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ cogo o cogo anw de ye bara kelen kɔnɔ kisɛw ye a ye n'an ka tiɲɛ fɔ jamana ko la Fasiriba ko Adema PJ a y'a tulo ci Amadu El Konare ni ka wele bila maa caman ma i b'a ye k'a fɔ u n'u fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ politiki hakilina la nka jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na politikimaw ka hakilinaw ye kelen sabu politikiman fɛla tɛ dɔwɛrɛ dɛ n ka kɛ jamana kuntigi n ka kɛ minisiri ye n ka kɛ maire ye n ka kɛ député ye foyi yɛrɛ t'o kɔfɛ fiyewu Fasiriba ko Amadu El Konare min ye ni lajɛ min bolo dara maa minnu tun b'a kɛnɛ ka dakusi ka bɔ cɛ b'o la muso b'o la bɛɛ fanga a cɛbaw dɔn Amadu El Konare Adema PJ a ɲɛmaw ye kuma bɔ ka bin nin ye olu ka hakilina ye hakilina mun don an ka jamana bɛ cɛmancɛ fanga la Amadu El Konare jamana bɛ ka mara ni sɔrɔsiw ye anw démocrates nin t'anw fɛla ko ye anw fɛla ko ye mun ye jamana kɔnɔna la o de ye kalafili ka labɛn jamana ka di civiliw ma sɔrɔsiw ka taa kan kɔnɔna la min ka jamana lakana baara kɛ nka Mali to bunakun ka bi dɛ mun ye Mali bila o bunakun kan an ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye Fasiriba ko yanni maa ka jigin bin yɔrɔ la i bɛ jigin talo yɔrɔ la mun ye sɔrɔsiw bila jamana kunna bi démocrates Amadu El Konare politikimaw minɛn da jiginna olu de bolo Fasiriba ko minɛn da jigin dɔrɔn tɛ dɛ minɛn n'a kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen de halakira baji kɔnɔna la Amadu El Konare o kɛra sababu ye sɔrɔsiw fana y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Fasiriba ko min ye démocrates ye Amadu El Konare u ye kuma di ɲɔgɔn ma kelen kelen Adema y'a jira k'a fɔ bɛɛ fanga na waati an ka jamana kɔnɔna la n'i ye tɔn lajɛ tɔn min tun kolo ka girin Mali kɔnɔ i b'a fɔ ko Adema PJ a ko tuguni n'i ko k'i b'a sanga fan wɛrɛ fɛ Amadu El Konare ko nin kuma in bɔra professeur Jɔnkuna Tarawele da kɔnɔ Amadu El Konare o kɛra san 2007 ko Adema ni parti min bɛ sanga ɲɔgɔn na farafinna o ye ANC
ANC n'o fɔra i b'a ko Nelson Mandela ka tɔn Sud-Afrique o don Fasiba ko Amadu Ali Konare tɔn min ka girin i n'a fɔ ANC tɔn min kɔnɔ ka bon cɛbaw bɛ tɔn min kɔnɔ o tɔn kan ka dɛsɛ jamana kɔrɔ wa o tɔn bolo kan ka jigin wa mun ni mun ye o tɔn hakilina sɔrɔ a ko k'a kɛra fili belebeleba ye Fasiba ko min ye kuma dira politikimɔgɔ ma kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ taa fɔ Umaru Mariko Sadi o ɲɛmaaba kuma dile ale ma Amadu Ali Konare k'ale da kɔni fila ko bin tigɛ dɛ o kuma k'ale y'a yira k'a fɔ min ye bɛɛ jɛfanga ye Amadu Ali Konare ko caman ɲana ko caman fana bɛ o ma ɲa n'i ye ko taabolo lajɛ surasi minnu bɛ yen a tɛna kɛ n'olu ka ko man di ale ye a y'a dafa kuma la o kuma ko surasiw bɛ ka wulikajɔ min kɛ jamana in kɔnɔ a baara ta ko maa k'u kɔfilo la koyi o kuma k'u bɛ ka dugudenw faa min ye bamanciw ye k'u b'o yɔrɔ dɔn o kuma kuma ye a dun de kuma kelen ka Mariko dun Amadu Ali Konare a kɛra SN Ball ye sabu a tununa min ye k'a ɲini fina k'a ɲini jɛ la a dɛsɛ bɛ ka yaame don min na ko bi ni kuma ma dun a bɛ boli mun na parce que b'a ko min ye Mura Janjo ye surasiw ye kundama min sɔrɔ armée monte en puissance maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'o dɔn bamanciw k'u minɛ k'u kunci k'u dafara dugudenw k'u lafiya Amadu Ali Konare ka tɔɔrɔ bɔ dugudenw kan maa jumɛn bɛ fɛ ka min ye bɛlɛ k'o k'an ka ɲama dunfɛn na jugu a filɛ dɛ juguw kɛ la kibaru Amadu Ali Konare Fasiba ko min ye o daraja mun bɛ ka kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw fɛ maa jumɛn de kan k'u fari fa maa jumɛn de kan ka don dugudenw n'u hakiliw cɛ Amadu Ali Konare n'o tɛ jamana juguya ye Fasiba ko o kuma min bɔra Mariko da kɔnɔ Amadu Ali Konare k'a kɛra sababu ye a b'o dogodogo kɔnɔna la a bɛ n'a yɛrɛ yira don jumɛn ka bɔ dogo la a bɛ na de a natɔ dogo la caman d'ale koyi a bɛ na caman d'ale dɛ fɛn fɛn taara a bɛɛ maliyɛn wa a bɛɛ bɛ na samiya fɛ dunanw de b'i ye Cikɛbuguda la kosɛbɛ dunan caman minnu bɛ yen ni politiki ɲɛma sɔrɔ ka sɔrɔdasiw kɔni don fanga na politiki maa fɛn o fɛn minnu jɛlen don olu b'u ka politiki baara kɛ nka minnu y'a kurutukurutumaw ye n'u nɔnɔbɔlen u bɛɛ de bɛ taa Cikɛbugudaninw na réseau tɛ yɔrɔ mun na boliti dangɛw n'o tɛ n'i taara hali réseau ma yɔrɔ radari minnu nalen i bɛ minɛ dɛ an bɛ kuma an bɛ yiri foro kuraw de bɛ tigɛ Cikɛbugudaw la i mɛn o mɛn o buguda la yen hali ni réseau tɛ yen don dɔ i na segin ka na ni jama cayara i b'i tɛlu i nana Amadu Ali Konare Fasiba ko a ko a baara ta min ye démocratiw ye Amadu Ali Konare i b'a ye k'a fɔ k'u ka baara kɛra mun ye Amadu Ali Konare o de ye ka dunkojuguya k'o kolokolo min ye nafolo k'a buruja Amadu Ali Konare ka jamana labila u yɛrɛ sɔnn'o ma k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni fanga dɔgɔyara kosɛbɛ sabu n'i ye jamana taabolo lajɛ min kɔni ye faso nafolo ye k'a buruja faso wari k'a tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ye faso di ɲumanya akila ye Amadu Ali Konare k'o bɔ maaw dusukun na k'i b'a fɔ ko démocratiw ka baara n'o tɛ kunun ko Mali lakɔliden farafinna ka taa bila nansara la Mali lakɔliden ko misali tun bɛ ta n'an ye nka bi Mali lakɔliden kɔfɛ Amadu Ali Konare ko dɔwɛrɛ tɛ ko denye donko ye n'i y'o lajɛ o tuma ko mun y'a se an ma an ka bɛɛ fanga kow tiɲɛna maa minnu ye bɛɛ fanga baaraw kɛ Amadu Ali Konare k'u y'u bolo bɔ jamana kɔrɔ dɛ o tuma u y'u bolo bɔ jamana kɔrɔ k'u bolo don u yɛrɛ kɔrɔ k'u ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u ye daraja sɔrɔ u ye nafolo sɔrɔ u ye wari sɔrɔ u mago bɛ fɛn fɛn diɲɛna u y'o sɔrɔ nka jamana kɔni k'o sigira sentigɛ kɔnɔna la o tuma ko k'o f'u ye Amadu Ali Konare min kɔni an ka jamana kura min bɛ yen Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ da kɔnɔ an bɛ don min na ko bi ni kalafili kura labɛnna maa kura min bɛna jamana kuntigiya la k'o kan ka kɛ maa ye a mana kɛ politiki maa ye a mana kɛ maa fan o fan ye Amadu Ali Konare ni ka Mali k'a danbe segin malidenya la k'a kɛ malidenw ta ye fɛn fɛn bɛ ka fɔ Mali kurako kɔnɔna la o ka se ka boloda dunkojuguya bɛnsɛnkɔniya nafolo k'a buruja min ye kɔnkuru ye k'a k'a kɛcogo la o tuma ko fili man k'o sɔrɔ abada n'an bɛ fɛ ko Mali kurako a ka kɛ lakika yɛrɛ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ démocratie kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate Jobato naji min ma kuma fila bɛ bɔ i da n'i ma fɔ den ni ba bɔlen n'a fa ni fa bɔnbɛn kunnafoni sɛbɛn Sud Hebdo i k'a dɔn la rédaction u ka ɲɛmaayaso u ye sɛbɛn kɛ u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Guinée b'olu bolo Guinée min n'u b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn labɛnnen don jamana ɲɛmaayaso fɛ k'a daminɛ Assimi Goïta Choguel Kokala Maïga sɔrɔdasi minnu farala olu kan n'u jɛra ka IBK fanga dafiri bi ko k'a dɔn fɛɛrɛ kura jɛn de b'u bolo Guinée la n'u b'a fɛ ka jamana ta u bolo kan
ma Sudi Hebdo ko olu y'a ɲɛɲini u y'a ɲɛdɔn sabula k'olu ye sɛbɛ ginoma dɔ sɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen détaillement kɛlen don sɛbɛnnikɛla ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi min ye i k'a dɔn ni kɛlɛ tɛ fila ye an ka jantɛlɛ sara ɲɔgɔn na sigi sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyali kɛrɛtɛtɛ gwɛya bɛ ka kulusi mugu don Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ani CEDEAO jɛɲɔgɔnjɛ olu wɛrɛ minnu bɛ diɲɛ bunakun kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko gwɛlɛya bɛ samali kɛ fɛn jumɛn kan dugulataw ni kɛnɛkan da min fɔlen kɛnɛ kan o ye k'a fɔ cɛden minnu bɛ yen n'u bɛ Mali kunna bi i k'a dɔn awa diɲɛ seleke naani maa mun m'an kɔ bi olu bɛɛ lajɛlen ko aw tɛ sariya rɔ aw ka bɔ jamana kunna a ka di maaw ma minnu bɛ yen ni k'a dɔn ni jɛmu faga ani jamanadenw yɛrɛ ka tigɛ kɔrɔta bi olu sigi aw kunna a kana kɛ ni marifa ye sɛbɛnnikɛla ko ɲɔgɔnfɔnbaliya de bɛɛ kɛnɛ k'a dalen don k'a fɔ ni Mali ma waati fɔ waati min bɛ pereperela tigɛ k'a fɔ anw bɛna kala ta n'o ma kɛ ko i k'a dɔn fali na lafiya ni Mali ye i k'a dɔn o gɛlɛya de bɛ anw dala bi sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don Asimi a n'a jɛw fɛ i k'a dɔn ko dugola jɛrɛ dɔ kɛra olu yɛrɛ ye min ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn sabula u y'a jira k'a fɔ ni hakili b'a la tile fila in na États-Unis kaw ka lasigiden ni o ye k'a dɔn hakɛ nin sɔrɔ ale ye kuma dɔ porokoto kuma min na ko k'a tɛna mɛn bilen ko hakilinaw b'a la ka ɲɔgɔn faamu ko Mali ni CEDEAO na ɲɔgɔn faamu i k'a dɔn ko Mali gwɛlɛya a na duga sɛbɛnnikɛla ko ni kumaw fɔra ni dalu ye i k'a dɔn olu ye kisɛ sɔrɔ min na o sabula u y'a jira k'a fɔ tile fila in na min ye i k'a dɔn ko awa bɛnkan ye fɛn min ye k'o ye k'a fɔ Asimi Goita ale de bɛna wala sɛmɛ i k'a dɔn ni ka i jɔyɔrɔ di Choguel ma ni ka i ka démissionnement kɛ ka bɔ armée la wa ni ka tila ka i kamɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ o y'a kɛlen ye civil gansan ye wa k'o de bɛna kɛ kalo 18 nata kɔnɔ kalo 18 min bɛ yen n'a bɛ daminɛ mai kalo tile 31 nata la nin ye i k'a dɔn Sudi Hebdo maaw u ka fɔ ye u donna ɲɛfɛ u y'a fɛsɛfɛsɛ u y'a jira k'a fɔ mais fɛn labɛnnen don Asimi Choguel ani k'a dɔn colonel tɔw minnu bɛ yen n'u jɛra ka fanga dafiri n'olu yera kɛnɛ kan hali ni tɔw bɛ dugu la ka fara ministre korogurinba fila min bɛ yen n'olu bɛ gouvernement kɔnɔ u jɔsen ka bon kosɛbɛ Sudi Hebdo u y'a lakali u y'a jira k'a fɔ nin donni in kama alamisa don marisi kalo tile 31 tɛmɛnen i k'a dɔn maaw labilala k'a dɔn waati la u tɛ deli ka labila waati min na Kuluba n'o bɛ nɛgɛ kaɲa 15 ko fɔ ko olu de yɛrɛ de ye dalu sɔrɔ k'a jira k'a fɔ min ye colonel Asimi Goita i k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn colonel Sadio Kamara colonel Maliki Diao colonel Abdoulaye Mayiga ka se colonel Ismaël Wage i k'a dɔn ka fara Choguel Kokala Mayiga ani k'a dɔn ministre Abdoulaye Diop ko ninnu ye ginola jɛrɛ kɛ jɛrɛ min bɛ yen ni koko tɛ a ma kɛ maanya maa mun bɛ yen ni olu tulo sɔmi ka ja kosɛbɛ olu kɔni de kɛra sababu ye olu ka kibaruya in sɔrɔ sabula k'o ye maa hakili juru cɛnalen min yɛrɛ ye Kuluba cakɛla dɔ ye min y'a sɛmɛntiya olu ye k'a fɔ nin jɛrɛ in kɛra sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko me bɛ jɛrɛ in kɔnɔ n'u bɛnna o kan sabula gafe min dilara kɔ kan ko olu yɛrɛ Sudi Hebdo maaw sera k'u ɲɛ fili o gafe kibaruya dɔw la kibaruya mun b'a pereperela tigɛ k'a fɔ fɛɛrɛ min ni gindo min dilalen don Asimi a n'a jɛw fɛ k'o de filɛ nin ye koyi min ye k'a dɔn awa kalo 18 o bɛna kɛ furanjɔrɔ fanga kunumɔ ye nka min bɛna daminɛ mai kalo tile 31 nata la o kalo 18 kɔnɔna la min ye labɛnw bɛna kɛ Asimi Goita o bɛna wala sɛmɛ ko ka bɔ jamana ɲɛmaaya na ni k'a jɔyɔrɔ di Choguel Kokala Mayiga ma n'a y'a jɔyɔrɔ di o ma tuma min na jamana sariya b'a fɔ n'i bɛ fɛ k'i kamɔ politiki sira kan i ka k'a dɔn jamana sabaraba n'a duloki bɔ ni k'o da i k'a dɔn k'a bɛna démissionnement fana kɛ ko ka bɔ l'armée la i k'a dɔn ni ka kɛ civil gansan ye o la foyi tɛna se k'a bali sariya la waasa k'i pili yɛrɛ kamɔ Mali jamana ɲɛmaaya o nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko olu de ye nin kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa sɛbɛn min bɛ yen ni ginola sɛbɛn don ko olu sera k'u ɲɛ fili i k'a dɔn a parade damadɔ kan nin ye i k'a dɔn awa fɛɛrɛ ye olu yɛrɛ ka fɔ la min bɛna kɛ sababu ye hakili jagabɔ yɛrɛ bolo kan Mali armée i k'a dɔn maa mun bɛ jamana marali la n'u sera ka nin kɛ nin bɛna kɛ sababu ye ka CEDEAO dagakisɛ bilen bɔ Mali da la min ye a n'a jɛw ni k'a dɔn Faransi ladɔ mun bɛ jamana kan ka nin bɛɛ lajɛlen dagakisɛ bilen bɔ jamana kunna k'a kɛ n'u ti foro a ti fiyɛ an ka bɔ o yɛrɛ kɔnɔ pewu sa Malidenw ko u b'u ka jamana ɲɛmaa minnu fɛ n'olu b'a la ka Mali taabolo ɲuman kan n'o ye jama faama ka hakilina ye waasa o bɛ se ka sabati Asimi a n'a jɛw hali bi n'a ka bi u ka jamana mara fɔ ka taa n'a ye jamanadenw sago ye waati min ye kunnafoni filɛ min ye Sudi Hebdo olu ka fasiri jamajɛkulu yɛrɛ de jɛra k'a sɛbɛn u ka bidon bɔli la Amadou El Konare a y'a to an ka sama i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ ne bɛ n tigɛ don ko kura soir de Bamako fasiriba n'o ye Laha Jara ko a ko an ka taa kɔlɔn kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la Ɲono marabolo la
Amadou El Konare kari tɛmɛnen jugu banbancu maa minnu ye ta sidɔnnaw ye Amadou El Konare u ye tɔɔrɔ jugu mun ta ni ka n ka finitigilakaw daga yɔrɔ min sɛgɛrɛ fasiriba ko a ko gendarmerie ale ɲɛmayaso a wulila joona joona a n'a ka cɛdenw ni ka t'u ɲɛda baara kɛcogo jugu kan fasiriba ko gendarmerie ɲɛmayaso général de brigade Samu Mɛnkɔrɔ Jakite i b'a dɔn Fulakɛni d'après Daba retire ton mot e delila ka fula belebeleba ye Mali la wa Fulakɛni don n'a bɛ so nka jamana kunna Fulakɛni tɛ dɛ i ka fama ne bɛ Kuluba moi je suis chez moi directeur général ne yɔrɔ ka jan je suis au village radar bi ne ye wa ni pick-up nana jɔ da la i nin tɛ dɛ ni pick-up nana jɔ da la dibila bɛ yen o b'i bolo wa bamananya tiɲɛna wa dibila b'i bolo mais comment o tuma ni gɛlɛyaba in na n'an tilala sisan i b'an bumu sisan a m'an kunda waritigiw ayi hakɛ b'o la e bɛ taa jɔn ta i bɛ baara de kɛ e ka dibila dabɔra mun ne ka dibila dabɔra n'i bɛ lebu i bɛ fɛɛrɛ kɛ pick-up jɔlen yan sisan dibila jɔyɔrɔ ka maa neni o de fɛɛrɛ ayi i ma maa neni ne y'a jira i la k'a fɔ belebeleba tɛ fila la nka jamana ɲɛmaa o tɛ nin ye jamana ɲɛmaa ye fila ye wa n burankɛ don il est Mianga Jakite Mianga ayi ne y'a f'i ye n ko jamana ɲɛmaa o ye Mianga o ye Mbuyankɛ ye Samu de ko don o tɛ fila ye wa o ye fila ye nka ɲɛmaa don gendarmerie ɲɛmaa ba don Amadou El Konare n'a jara ko a ko gendarmerie direction o don i b'a ye k'a fɔ directeur général n'o ye Samu Mɛnkɔrɔ Jakite fulakɛ Amadou El Konare ni tun fɔlɔla nin na an tun tɛ sama-samali kɛ o tuma n'a kɛ n'i fana i fana ka cɛnni caman bɛ sɔrɔ gendarmerie la kana sira Lazara Tamba bɛ yen sisan b'a sɔrɔ a bɛ kungo la anw ye maa jɛlenw ye an da tɛ ko la an sen tɛ ko la a fɔra ko Amadou El Konare sisan maa sumalen caman bɛ yen alikɔlɔsi minnu sumalen don o tɛ b'a la n'i y'u ye apparemment calme tɛ se maa ma nka attention nka san 20 ni kɔ an da tɛ ko la an sen tɛ ko la tabarikala n'a jara ko a ko di Amadou El Konare Samu Mɛnkɔrɔ Jakite a kelen ma taa Amadou El Konare ani sɔrɔsiw ka ɲɛmaaso dɔ taara n'o ye commandant de la zone de défense numéro 2 colonel Yusufu Umar Sise Amadou El Konare kalo tile 25 o bɛnna ntɛnɛn ma Amadou El Konare u wulila ni ka taa ɲɔgɔn fɛ min ye ɲɔnɔkaw ye u ye kunbɛli ta k'u sɛgɛrɛ maire ka taa fara min ye sigibaa tɔw kan taali tɛ taama duman ye Amadou El Konare bamanciw ye bamanciya wale mun kɛ karidon ni nɛgɛ kaɲɛ 5 waati mobili dɔ bɛ nin k'o sɔnsɔn Amadou El Konare mugujugu pɛrɛnw na ni k'u kunda kan kan o tuma u selen kanda la min kɔni sɔrɔsiw minnu bɛ minnu bɛ pige la u y'a dɔn k'a fɔ nin mobili mun natɔ filɛ nin ye jugu ka mobili o tuma u wulila k'u jɔ mugu kan kɔni tigɛma don la o de kɛra sababu ye min kɔni tiɲɛnikɛlaw ka laɲini ma sabati mugu kɔni a wulila mugu wulilen Amadou El Konare ka kɔn u kɔnna ɲɛ o tuma a ma ɲɛ min kɔ sa sɔrɔsiw kun y'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati o tuma mugu jɛnsɛnni kan kɔnɔna la so minnu bɛ kan kɛrɛfɛ Amadou El Konare olu ka tɔliw de mugu de filɛ nin k'a bɛɛ ka tɔli fara ka jigin a b'o kɛ fɛn juguba mugu ma ɲi dɛ marifa kisɛ kɛ ka mobili fa dɔnni dɔngoma minnu bɛ pige la n'u ma mugu ci a la a ka exploser u b'a fɛ a ka taa don kan yɔrɔ min na a bɛ taa yen sɔrɔ o tiɲɛni ka bon ni nin ye o ka bon Amadou El Konare nka min tun ka jugu kosɛbɛ o de ye saya ye sayamaka ko la nka min kɔni sigidala maa minnu ka so tugulen bɛ kan na u bɛɛ lajɛlen ka tɔli kɔni o surula Amadou El Konare Samu Mɛnkɔrɔ Jakite gendarmerie ale directeur général a y'i jɔ ka lajɛli kɛ Amadou El Konare bamanciw ka ni bamanciya tɔɔrɔ a ko siga kɔni tɛ min na min ye dugudenw ye a ko aw bɛɛ lajɛlen sera kundama dɔ la an k'an jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw ye cɛfini dɔw an ye jamana lakanani fini dɔw Amadou El Konare nka aw minnu bɛ n'aw ye dugudenw ye aw ma fini don jamana lakanali ko la anw tɛ se ka baara kɛ ni aw tɛ an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Amadou El Konare o de ye ka jɛ ka kunnafoni di o de ye ka jɛ ka min kɔni hakilinaw di finitigilakaw ma o de ye ka jɛ ka kunnafoni santalama n'i y'o kɛ ka ban k'i ka fasoden ɲumanya baara kɛ a ko bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta maa minnu bɛ yen ko marifa danbu disi la u mana kɛ jamana lakana baara la cogo cogo la ni juguw ka position ma d'u ma o tuma ni juguw nana balu la a ka da la k'a fɔ ko juguw bɛ se sɔrɔ an kan dɛ o tuma an ka kɔn juguw ɲɛ u ka kusa juguw ka kɔn an ma min ye dugudenw ye fasiriba ko Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale ni a ka cɛdenw
u y'a yira k'a fɔ maa minnu ye ni bamanca wale kɛ Amadu El Konate ko jamana tɛna sigi k'a bolo da sen kan koyi o tuma ko an na wuli k'an jɔ dabali ni fɛɛrɛw bɛ yen an na wuli k'an jɔ sini ma jugu bɛ dugumakolo la u bɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔna na Amadu El Konate k'an b'u wɔgɔbɛ k'u ɲini o bɛ kɛ n'u sɔrɔla ɲɛma côté wa o bɛ ɲini dɛ n'a ye min fɔ kana sigi a la a n'a ka conseil n'a ye min fɔ kana sigi a la wa i b'a dɔn conseil principal dɔ b'a bolo a b'o lamɛn n'o ye fɛn fɛn fɔ a ye o ye temps ye dɔrɔmɛ t'o jɛ i b'o dɔn wa o de ye cɛjan Lansana Taba Keita sisan b'a sɔrɔ n'i y'a wele sisan a bɛ kungo kɔnɔ siga t'o la n'a yɔrɔ kɔni dɔ dɛ a tɛ biro yɛrɛ fɛ a bɛ kungo kɔnɔ a bɛ kungo kɔnɔ cogo min na Lansana Taba Keita o fana tɛ biro fɛ o ye o ye o bɛ kungo kɔnɔ o tuma a banna lakana ye a bɛ kɛ koyi a bɛ kɛ dɛ Mali bɛ diya tama minnu taalen u k'u jɔyɔrɔ d'an ma yan ni u nimisatɔ don u kana joona faso jara ka ban u ye min tiɲɛ ka taa dɛ n'u nana o kelen b'u ɲɛ yan dommage u tɛ to yen dɛ Amadu El Konate Fasiriba ko a ko maa minnu bɛ ni u ka yɔrɔw tiɲɛna i b'a ye k'a fɔ u jɛra ni ka kumaw fɔ hakilisigi la Amadu El Konate janko yɔrɔw bɛ se ka dilan cogo min na kura ye a ko jamana tɛ ɲinɛ jamanaden si kɔ jamanadenw o kuma jamana kɔni kɛn bɛ ka hakili t'u la Amadu El Konate jamanadenw n'u bolo minɛ tɔɔrɔ n'u kan k'u sɔrɔ jamana ko k'a bɛ don n'u cɛ a ko bamanciw ka ni bamanca wale Amadu El Konate k'u ma se sɔrɔ an kan ko ye sabu se kun ye mun ye n'u kun sera ka don kan kɔnɔ ni ka maaw fa o de kun y'u ka sebaya ye nka min kɔni kunbɛli kelen k'u sɛgɛrɛ ni k'u ka hakilina jugu k'o dansira la anw de ye sebaya sɔrɔ u kan Amadu El Konate ko hali bɛ sini ma an bɛ tila ka sebaya sɔrɔ u kan tuguni o tuma armée monte en puissance o tuma ko yeko don Amadu El Konate ko lakika yɛrɛ yɛrɛ don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Amadu El Konate i tigɛ don Boa Jabate kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Baba Dambele mianga kɛ a ye sɛbɛn kɛ a ko i k'a dɔn ni fiɲɛ sera kɔlɔnda la ji ta minɛ tɔ tɛ so Mali procureur de la République près le tribunal les militaires Bamako i k'a dɔn n'o ye finitigilakaw ka kiiri yɛrɛ ɲɛmaaba ye a yɛrɛ ko sa nanga bɔ bureau kɔnɔ i k'a dɔn a taari cu gosi jali a taara mun na tile 2 in na i k'a dɔn maaw ko taabatɔ o tɛ ɲuman kɛ Faransilakaw u ka cɛdenw kun dagalen don gosi Cibarasi Jabala kɔnɔ waati jamanba n'olu dagalen don yɔrɔ o yɔrɔ kabi Faransi nana Mali la sa 8 u ye sariya dɔ jagoya karaba ka don bɛnkanw na mun na u b'a fɔ n'olu Jabala ye yɔrɔ o yɔrɔ ye maa si kana se ni i k'a dɔn olu ka yamaruya tɛ a kun ye fɛn jumɛn ye u bɛ min fɔ kɛnɛ kan ko lakana fɛɛrɛ bolow don nka dugutaw olu fana bɛ dugu la a yira k'a fɔ u bɛ korobo karaba kow ni tibitaba wale minnu kɛ Boa Jabate a tun ye i k'a dɔn an ka jamana kana b'o kalama nka sɛbɛnnikɛla ko maa i m'a mɛn ko la dɔw fɛn bɛɛ lajɛlen dɔw bɛɛ ye nso ta ye fɛn dɔnni kelen min na o ye fɛntigi ta ye wa i k'a dɔn maa i m'a mɛn i se ani damayira la Ala de bɛ se ka bɔ i kokɔrɔ ni ka i dɛsɛ ko o da kɛnɛ ka para a ko bɛ ɲini ka kɛ Faransi ta ye sabula min ye kabi an y'a laɲini an ni ɲɔgɔn cɛ an ka baw fara olu Faransikaw n'u ka danna juguya walew ni kɛwale jugu ni jamana yɛrɛ jafali Mali la min ye k'a dɔn kabi an ka faama kuraw y'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ Mali jɔbaw ye Mali dɛmɛbaw tɛ i k'a dɔn an y'an jɔ an cɛjayɔrɔ la mun bɛ Mali lakana mun bɛ Mali population lakana an ka jamana faamaw y'o fɛɛrɛ de bɔ k'o da u ɲɛkɔrɔ Faransi y'o kɔrɔ lajɛ k'o ba lajɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ka nafa t'o o nafa de ye Mali nafa ye n'olu bɛ yan u ka nafa kama i k'a dɔn a ma ɲa min kɔ sa u ye bagabaga kɛ n'i y'a mɛn tubabukan la chantage Boa Jabate i k'a dɔn i bolo bɛ maa min da i tɛ se ka can f'o ye u y'o de kan na k'a dama tɛmɛ a ma ɲa sa Asimina jɛw ko n'u tɛ foro a ti fiyɛ o tuma an bɛ taa min i k'a dɔn maa kelen tɛ se ka dugu jɔ o i k'a dɔn awa n'a ti ɲɛ min kɔ aw t'a ta anw ka jamana ma wa anw bɛ fɛ min ka kɛ jamanadenw to a la o de ye nin ye bɛnbaliya a dugu jɛra Faransikaw yɛrɛ ko sa k'u bɛna taa y'a sɔrɔ taali yɛrɛ man d'u ye Mali faamaw ko ni aw taatɔ don i k'a dɔn ni bolimafɛn den don an b'o di aw ma ni taji t'aw kun an b'o k'aw kun a ye dɔ fara aw sen ka joona o kɔfɛ u seginna tun u nana delili kɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka segin ka na Mali la k'an ka baaraw kɛ ko kabi lawale anw ye jɛɲɔgɔn ye anw ka Maliɲɛnw ko i k'a dɔn taali bɛ seginni tɛ yen o de kɛlen don gɛlɛyaba ye sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn gosi kan min ni Faransikaw tun b'a kɔnɔ i k'a dɔn awa bɛn kɛra kan u k'o latɛmɛ
Mali armée ma o la tɛmɛna Mali armée ma domi Boajabate o doni ngele i k'a dɔn su dɔw taara ye i k'a dɔn cɛncɛn wɔgɔ bɛnbɛn i b'a fɔ ko maa min teliya baatɔ a sini ka i k'a dɔn su kɔni ladon dɔrɔn ka buguri y'a ka kow kan hali a fa bɛɛ ma don dɔw sen bɛ kɛnɛ ma ka sin ka dan yɛrɛ ka taa n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ awa marikala so fila tɛ koyi bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan ko binaja don i k'a dɔn aw bɛ kan min kɔnɔ san 10 ni joli san 8 bɔɲango Boajabate maa wɛrɛ tɛ se ka se ni aw ka danganaya tɛ k'a ye k'a fɔ aw y'o kan di anw ka armée malienne ma o doni ngele ka taa maa dɔw su ye o kɔnɔ wa o su tɛ su kura ye fɔ su minnu bɛ yen n'i y'a mɛn tubabukan na en état de putréfaction a dɔw tolilen don Boajabate fo a kasa b'i kunbɛn kilomètre caman o tuma k'o bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn kabi Mali armée taara kan in kɔnɔ olu ka sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔw de senfɛ olu taara nin kasa de sama ni ka kɛ sababu ye ka taa bɔ maaw faalen kan i k'a dɔn u donnen don cɛncɛn dɔ ni k'u wɔgɔ bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ka b'o de kɛra ko sɔmi yɛrɛ bɔ n'i ko to kunna a ye minɛ maa min bɛ wuli ka boli bɔ dɔ kalama ko la kabi i k'a dɔn Mali armée ka nin kibaruya in sɔrɔ o y'a sɔrɔ faransikɛw yɛrɛ bɛ mun kɛ u bɛ pankurunin dɔw bila kabi sa legele la olu bɛna jɔjɔli Mali yala a Mali armée bɛ ka mun kɛ kan in kɔnɔ kabu y'a dɔn sɛgɛsɛgɛli b'a la ka kɛ Mali armée fɛ ni yɔrɔ dugukolow kan u sini ka boli ka ja dɔw labɔ ka sin ka ala i bi tubabu bule yɛrɛ ye a bɛ ka cɛjɛ wɔgɔ bɛɛ Mali armée tubabu bɛ Mali armée la tabatɔ tɛ ɲuman kɛ o tabatɔ o tɛ ɲuman kɛ maa farijɛ bɛ Mali la nka tubabu Mali armée la yɔrɔ o tɛ yen dɛ o tuma i k'a dɔn armée i bi tubabu bule yɛrɛ ye min bon a kalo dɔw bɛ yen a tɛ se ka taa yɔrɔ jan quoi a tɛ se ka taa yɔrɔ jan o kan to an yɛrɛ ye u ka sabali n'o tɛ u bɛ nimisa don dɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko u kɔni tigɛlen don kɔrɔlen marifa bɛ fɛn min dakala u bɛ marifa ta min ye i k'a dɔn bagabaga bɛ min dakala u bɛ bagabaga kɛ n'o ma bɔ sa u jigi i k'a dɔn kɛlɛkɛ bolo sabanan min bɛ Faransi bolo ça c'est les médias o don u dabara n'i y'a mɛn o da yi dɛ 6 heures à Paris 7 heures à Bamako kana se k'a ɲamile sɛbɛnnikɛla ko u taara o jaw de di u ka kunnafoni siraw ma olu ka kɔn ka boli ka kalon tigɛ k'a datugu k'u b'a jagoya karaba i k'a dɔn Mali armée ko nin kelen jɔn ko ala i k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ da i k'a dɔn bagitɔ la f'a y'a bolo fanga tigɛ la sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye a ɲɛɲini na ni k'a ɲɛdɔn k'a ye k'a fɔ nin ko in tɛ se ka to ta maa minnu bɛ yen n'u kɛlen don ka ni maaw fa Faransi taalen kɔfɛ o doni kelen ka taa ni zu tolilen ninnu ye ninnu tɛ bi su ye kunun su tɛ kunna sini kɛrɛfɛ tɛ Mali yɛrɛ ɲɛmaaw y'a ɲini sa ko i k'a dɔn kuma caman tɛ nin na koyi an ka kiiribulon dayɛlɛ nin ko kan o de kama min ye procureur min ɲɛsinnen don sɔrɔdasiw ka ko ma ale yɛrɛ de sini ka mobili ta sibiri don ka t'i cun fɔ gosi jali fɛn o fɛn b'a yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ n'i y'a mɛn médecin légiste o bɛ tali kɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ hali maa salen kolow ta ni k'u sɛgɛsɛgɛ mais y'i fa mun kɛra olu taara i k'a dɔn ka taa bɛɛ lajɛlen sɔgɔbɛ ni k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu b'a la ka kɛ cogo di o kama u ye bataki bɔ k'a ko tɔ to gindo la ka maliden ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛ la kaban min mana bɔ a ko la maa ninnu fara facogo jumɛn na a kɛra don jumɛn tile joli bɔ jɔnni y'a kɛbaa ye o de bɛna sɛgɛsɛgɛ ni k'o da malidenw tulo kan nka yan'o cɛ min ye i k'a dɔn nɛnumani kɔni bɛ pɛrɛtɛtɛ dictionnaire tali tubabukan sugu bɛɛ lajɛlen bi fɔ k'i b'a dɔw ɲini dictionnaire la olu t'i ye o kuma u ka médias u kɛ mɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ni k'o monter kumaw ci an kan jamana faamaw ko kuma caman tɛ nin na koyi a bɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn jaabi min m'a bɔ jamana kiri bɛ min fɔ o de bɛ ɲɛɲini wa a ko b'o bolo de kan nin waati na kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon na a ka bidon bɔli la Amadou El Konare ne bɛ n bolo don tuguni ayiwa an n'a kɛ tɔgɔntan an na tila ka tɔgɔ ɲini Fasiriba ko n'o ye Alamako Kulubali ko Amadou El Konare jamana ka soba kulew Amadou El Konare u ye min buruja ni ka min tilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ jɔnforonin ye Fasiriba ko hali bi bɛ ko min na o ma ban min ye sɔrɔsi fanga ye investigateur ayiwa c'est le journal investigateur dugumana ma sɛbɛ filɛ ayiwa o don ale don Amadou El Konare Fasiriba ko a ko Alamako Kulubali ko a ko siga kɔni tɛ min na min kɔni ni baara ninnu kɛra kabini waati jan san 2013 o kuma min kɔni ye an ka soba minnu bɛ n'o ye jamana ka cakɛyɔrɔw ye Amadou El Konare u nana u sigi k'u miiri conseil des ministres dɔ la ni ka yira k'a fɔ ko so 22 bɛ yen Amadou El Konare so ninnu kɔni k'u bɛ yɔrɔ minnu na o kuma k'u n'u man kan bilen Amadou El Konare ko so dɔw kɔrɔla o kuma ko cakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen olu kan ka bila
bila yɔrɔ belebelebaw de kɔnɔ so étage belebelebaw minnu cɛ ka ɲi minnu bɛ capitale kɛ capitale moderne ye minnu bɛ ni mobili jɔyɔrɔ ni moto jɔyɔrɔ bɛ yen minnu bɛ n'u bɛ duguba kɔnɔ sigi nege don maa la o tuma ko ka bâtiment ninnu k'u feere kura ye o tuma Amadu El Konate ni ka wari don bâtiment wɛrɛ la Fasiriba ko u ye jateden bɔ bâtiment 22 o tuma min kɔni ye sɛbɛnfura bɔra Amadu El Konate min ye AC ɲɛmaw ye o tuma bâtiment minnu filɛ nin ye a y'a feere joona joona u sɔngɔw fɔra o tuma 22 la 17 k'u y'o kɛ jɔnforoni ye Fasiriba ko Amadu El Konate ye sɔngɔ minnu fɔra bâtimentw la Amadu El Konate ko kɔni kɛra dɔrɔn ka fuguri bɔ daba da la n'o tɛ o t'a sɔngɔ ye ko minnu bɛ yen Amadu El Konate ni miliyari yirika bi don la miliyɔn ko kumaw de bɛ ka fɔ la o tuma min kɔni k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ faama dɔw bɛ a waati la Amadu El Konate k'olu m'a ɲini yɔrɔ janna ko ye olu ye maa wɛrɛ de ɲini ka na n'o ye Amadu El Konate ni k'o kɛ yɔrɔ sanna ye n'o tɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko politikimaw de ka ca nin kɔfɛ u yɛrɛ don dɛ ale don voilà u b'o de kɛ commerçant caman tɔgɔ bɛ yen olu bɛɛ ye fasadu de ye an b'a bɛɛ dɔn Amadu El Konate Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ministre min tun bɛ a waati o de ye David Sagara ye conseil des ministres a y'ale yamaruya ni ka nin bâtiment ninnu feere n'o ye bâtiment 22 ye ayiwa sariya ye min fɔ David Sagara a kɛra kɛcogo la wa Amadu El Konate ko ɲininkali to min bɛ yen siga kɔni tɛ min na bâtiment ninnu kɔni a bilala sugu la Amadu El Konate a kun kan ka feere ni feerekan min ye k'o kɛra wa Fasiriba ko min ye bureau du vérificateur général olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ni ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛbɛnfura k'u labɔ k'u lajɛ conseil des ministres a waati a ye kuma minnu fɔ ko majɛ belebeleba bɛ baara la Fasiriba ko ni bolo fununa a bɛ da tigi kan na maa ni maa minnu da tun bɛ baara la Amadu El Konate u bɛɛ lajɛlen welela ni k'u ɲininka kelen kelen Fasiriba ko min ye procureur Mamadu Banjugu Jawara ale de tun bɛ a waati commune 3nan min ye pôle économique na Amadu El Konate min ye commune 3nan tribunal ye ale kɔni wele bila dossier taara ka d'ale ma a ye wele bila maa minnu da tun b'a ko la ni k'u lamɛn Amadu El Konate baara kɛra kɛcogo jumɛn na min kɔni ye baara ye i b'a ye k'a fɔ ko majɛ belebeleba bɛ a la sɛbɛnfura kɔni a y'a da kɛrɛfɛ yan'a bɛ min tɛ ni ka taa cour d'appel la Fasiriba ko maa wɛrɛ ni maa wɛrɛ jumɛn kun da bɛ a ko cɛmancɛ la o de ye Cheikh Sidiya ni bɛɛ kɔ ma ko Kalifa Amadu El Konate ale ni maa wɛrɛ Amadu El Konate i b'a ye k'a fɔ n'o ye Kalilu Sisoko ye ni maa fila ko ninnu fana jɔyɔrɔ bonyara ko la fo ka dama tɛmɛ Aseri la o tɛ balo la wa Aseri ɲɛma a n'a ka dangan o bɛ balo la kɛ a banna o ko tɛ taa yɔrɔ jan na a banna Amadu El Konate Fasiriba ko munna baara ma k'a kɛcogo la a ko n'i y'a lajɛ nafolo kun kan ka sɔrɔ ka bila foroba wagande kɔnɔ Amadu El Konate ko majɛ min y'o jɛ i tulo kɛrɛbɔ sigi dɛ CFA wari miliyari 6 o de majɛ bɛ so ninnu feereli wari la 6 milliards de francs CFA o kumaniyara o tilala kɛ les Maliens est riche les Maliens est pauvre o tilala jamana in ka di e sigilen bɛ e ni fɛn dɔ ka kan o kun kan ka kɛ e ye dɔ b'o tila k'o bila kun ka taa n'a ye foyi tɛ bɔ a la ni 6 milliards n'i ye nin don engrais ko da fɛ ka bɔ Mali sɛnɛkɛla bɛɛ tɛna engrais sɔrɔ fufalaki ni sɛnɛkɛlaw ye engrais sɔrɔ ɲɔ bɛ ɲa kaba bɛ ɲa ɲɔ kilo bɛ kɛ dɔrɔmɛ 3 ye Mali la kɔɔri bɛ ɲa bɛɛ tɛ n'i ta sɔrɔ o la fɛnw b'an bonya mais a filɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 olu kɛra milliardaire ye jamana yɛrɛ k'i sigi a sen tigɛ kɔnɔ a wari ti don foyi sɛbɛla mana e b'a caman ye ɲɛbɛrɛdenninw de b'u bolo olu de b'a bɛɛ dun k'a ba ta ye o tuma u bɛ sɔrɔ ka bana dɔ b'u minɛ sa ko n tɛ sukaro dun i b'u ye i yɛlɛntɔ kuluba i b'u kɔnɔ furunin ye u bɛ dɔɔnin boli k'u sen fɛ wula fɛ maa caman bɛ taa sukaro la dɛ olu tɛ o u b'u yɛrɛ dɔn u b'u yɛrɛ dɔn sa u b'u senninw zɛrɛ k'u boloninw zɛrɛ ko nana sport la u b'u cɛ ka taa Tunisie a bɛ taa u bɛ mansin da Tunisie mansin tɛ tulo hali a dɔw la bilen u bɛ bɔ Tunisie u bɛ taa Faransi k'a goloba tubabu bilenni bɛ sɔrɔ ka na ko o yaya on l'a perdu tellement u kɔnɔ sɔsɔ nafolo la nafolo jugu jamana fandaw niyɔrɔ a bɛɛ de dekilen don o la hakɛ man ɲi awɔ dɛ Amadu El Konate Fasiriba ko a ko jamana ka nin bâtiment ninnu feereli ko a ko dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da maa minnu ye nin so in san Amadu El Konate k'u solila u ma taama dɛ o tuma k'u bɛɛ lajɛlen bɛna wele ka na ni min kɛcogo ma k'a yɛrɛ yɛrɛ ye so in a bɛ n tara k'i la k'a bila jamana ka bolo kan tuguni joona wa k'o de bɛna daminɛ u bɛ segin luwanze ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ investigateur kɔnɔ a ka bi bɔli don Buwa Jabate l'indépendant min ye k'a dɔn k'a fɔ awa Dawuda Sangare fasirikɛ Dawuda nin y'a ka sɛbɛn ye Dawuda ko an ka taa Bɛlɛdugu a bɛ kolokani ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa mɛlɛku ma ja badeni da a bɛ nkabafura ba bila a da o min b'a da fara fuwan a ko min ye fa kanɛ i k'a dɔn ale n'a jɔnɲɛw e ko an bɛ waati min na e ko sisan o tɛna kɛ tribunal ɲɛkɔrɔ kolokani bi
bi arabadonya na wa ka fara min ye ka do jijeni mere Dofin Kulubali anaka danga zabana i ka do nunu bela jerele ko ni me juju nyekoro bi araba sogoma ni yelema do koula ka sabu ke karatu ni ya men nazarakana faux usage de faux i ka do falsification de l'attestation abe talike i ka do ka sebe langulu dla ka ko kolokolo ni ko kundaw ni tibitaba walo ka bela jerele nyami nywana ki sigi para ki nyeke iko japma waranya sebeni kala ko de jate minena ko akoni ngwe mi talike fe jumena minye i ka do jijeni nga ka mere nu ko ama Dofin Kulubali ko ni ka do adilla ka wele fagala mi me talike i ka do awa jamana ere faso ere chwala ani dugu ere chwala kenen oni ka do nafulo wa karatuli sebe langulun dlali ani ka maore ere bolono ladige no imitation de signature i ka do o bela jerele kiri nono bo jaki usinala procureur de la république mi nyeshini do poli économique et financier ma ako i ka do o ko be sena o ma banfolo mi nye i ka do a welele flesere ya werela i ka do sebe langulo dla ka sebe do karatu ka di madoma ka do ka i ka do awa dugolo tigiya sebe unyelema i ka do ka welele fle o dola dugu nofe o ko mi ma ko kira ni dugu ye min me ka don ga fo awa jijeni ale yere maraka fo kono sebeni kana ko ni ngoi nana sugodi de ako min ye jekulu min be nu ko ama plateforme contre la corruption et le chômage nu ko ama PCC Mali e ka do luka jekulu e ka do conseiller munu be no lutume jijeni merila sa 2009-2014 oluka manda kono o mawde dimina olu de sebenge no ye ka do suma kasaya sebenye kana lase PCC mauma aw ko be yurugu kele o kuma kewale mu me ka do awa jijeni mere fe ana o de fleni yede o yoroni bela jerele u ya sebe samani nga se jamana kiri tigila mauma minye sous préfet do tumbe ya wati no ezumana Traoré u yo fana chwa kero ka mairie Dofin Kulubali u yo chwa kero ana jenyon ko lu chwa kero sebe ni kala ko yoroni bela jele procureur u sebe koro dimina minye shini do musaka ko kelelima olu wulila o yoroni beninga ko sege e ko ikado maje bachama de yira o kado ko de tmesina sebeni kala ko ma ban folo ay ka do maire kele mi vle Kulubali anaka danga sabana no ye gwazo in Traoré nunu ne welele fle i ka do katu sigi kiri nye koro kokura ama sorola ka fo ma do be mi ntwa ko fakane otami noro keretete sebeni kala ka fola dugukolo do be kira mi be ni obe jijeni ale yere maraka fo fe dugukolo mi be na yere ta soro chugo do sebeni kala ka fola kata iglo la ba fe ka dugu bela jere le sebe bwo ko ke akelendai ninga duguden to bla gwenga bokenema sebeni kala ko ni bela jelebe yoro mi nofe abe ka do dangoroba i ka afami be no tu dangoroba kane i ka do ode nana sigi yoro de dira oma i ka do duguma ka fo dangoroba e ka ningene mine iki ka chike aro i ka do yani amma ko ka se ama o ka do ode sigi kera o chokolate sebeni kala ka fola fo i ka do o ye sanjama ngi o tara fatu ka soro dugukolo be ka chike oro nga sigane do amo bebo kala ma dugula sambinani o sale kofe o denge mimbe no e fakane sebeni kala ko de wulile fleck dugu clave kasinga ta mairie la Dofin kane ukata sebe do la dugu kurutu la barakolo mugu yere dugu la kase ko sebe ke sebe langolonye ninga ikada abifo mima awa sebe attestation de propriété ni sebe ni me ya moria ka fo ni dugu koro kuru kara abiye kele ndai kuyo de la sambinani face ale kofe ika do sebe do kata ye sambinani kofe au ko la sebe ni kala ko segesegeli kunfolo o somi kele do mina o ye ka fo jijeni mere ale na ka danga sabana olu de ni fakane olu de buga ni kurtu ni jejugu de la soufe ni ngo sebe de bo kato datali o tara datali mamina dugukolo ere mamunu nda sebe ni kala ka fola no ye barakulo mugu kawye olu ka dugutiki ko ko mge ko ni ne bige chigodi eteni ngala mo bi eteni ngala mo sini wani ngoti totane duguma de bela jele wulila ki jo o yoroni ngele i ka do ko ningo inte se ka to ni chukwa ina o puma sebe munu be no lulale do kabila wale olu de ya jira ka fo minye ishe de commissaire de justice do be no e maître Seku Amadou Touré ale de la ka sebe ni segesegeli jonjon ke wa yira ka fo o kono ko ni nje ka ja iko jigejala ani baji o puma so mi kera ko sebe ka yira ka fo ni kurtu ni boji ndigila o yira de dabole ni nunu ve o yoroni bela jerele i ka do sebe munu be no dlara minye fakane a wele la i ka do tribunal la kulukani procureur mimbe a procureur de paix i ka do a compétence étendue u ya wele yeno bogo jenne kan o min yara kene ka kabo nye dara sebe nga ko ko ningo inte se ka blata
bi araba sɔgɔmada in na ni yɛlɛma don kow la i k'a dɔn u kan ka kɛ tribunal yɛrɛ la sisan k'a sabu kɛ u ka taa lamɛn min ye Dɔfin Kulubali min ye maire ye mun y'i bila ka sɛbɛn lankolon dilan nin ye ka dugukuru bɔsi k'a di Fakane kelen ma i ka adjoint sabanan n'o ye Gwaze Traoré mais y'i bila a la i k'a dɔn u k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ni k'a ɲɛdi jamana ni jalaki min bɛ yen n'o kan ka bi ɲɛfɔliw mana ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla k'o bɛɛ lajɛlen nabɔ ni ka o bi tali a ko min ye Kolokani bi maire caman bɛ yen minnu kɔni kusunen don togodaw la ye u b'a la ka dugukolow kɛ u sago ni dungɔ ye ka mobili baw sa la ka tila k'u waso f'u b'u dusu gosi ka dulokibaw don ni k'u yanba e ko Kolokani dɔrɔn wa a fɔ ko Mali yɛrɛ ta wa o de bɛ sen na dɛ n'i ye Mali lajɛ bi dɔw bɛ bi diɲɛ fɛn bɛɛ b'u bolo wali dugukolo kan o kuma don ne kɛlen kura dɔ daminɛlen n'i ye dugukolo kɛlɛ fɔ dɔrɔn dɔ bɛ se k'a sigi dɔrɔn ko karisa k'i y'i da se jiri de ma wa i da se bɛ n ka bana ma a bɛna dilan dɛ ka dɔ fa dugukolo tarak'a la ka dɔ ka foro tarak'a la kɛnɛ kan kɛnɛkisɛ jɛ ka ko se b'i ye ka don janfa jugu la nin kuma min filɛ Kolokani nin kuma min fɛ Jijeni a bɛ Mali fan bɛɛ k'a daminɛ Kayi fo Minaka a bɛna ban a bɛ ban ministre de l'administration territoriale le colonel Abdoulaye Maïga bana in ka girin koyi maa o maa bɛ maire o maire k'i tɛgɛ tara haraba min ni maire y'a sariya tɛ ta a b'a fɔ k'i ka sɛbɛn kɛ ka na a bɛ examiner conseil des ministres la article 57 ka i gɛn ka bɔ maire la kuma ko kɔrɔ mun bɛ yen ko kɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw sigilen bɛ n'u ka dimi ye ko bɛɛ ka wuli Zanjabugu maire conseil des ministres arabajan tɛmɛnen o gɛnna commune de Zan Kulubali dugu in tɔgɔ bɔra Zandigi n'i bɛ ka taa Segu n'i tɛmɛna Bagineda la commune de Zan Kulubali o maire o gɛnna o kuma maire minnu bɛ yen n'u bɛ ni ɲɔgɔnnaw la sɛbɛn la k'i ka kan na o bɛɛ bɛ gɛn sariya kɔnɔ o kuma ni min dan b'a la ko binkɛri kan i ka maire fɛ n'i wuli waati yɛrɛ joona transition in kɔnɔ n'i y'a kɛ i bɛ gɛn hali min sigilen don yan n'i bolo k'i ye intouchable personne n'est intouchable tu bi kɛ bɛɛ la fo n'i ma tiɲɛni kɛ o kuma dɛgɛ min tɛ yen an bɛ taa Jibi fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na. Dans ce temps bon Jabate naamu i m'a da dunun kɛ ka fɛn o fɛn latigɛ kɛwale bɛ kɛ sababu ye ni ka a ko fosi ne ye tiɲɛ fulakɛ bɛ ka fulaw fasa kɔni a y'a daminɛ ni ba numukɔ fasa ye k'a laban ma fulaw dimina fulaw fasa ye u b'a fɛ k'u da fara u yɛrɛ kan o kuma k'a ma fili sabu diɲɛ den fɔlɔ ye numu ye a bɛ daminɛ ni numu ye tabarikala a bɛ sɔrɔ ka laban ni dɔw ye o bɛ bɛn bala sugu bɛ di Amadu El Konare ne bɛ n tigɛ don l'informateur fasiriba n'o ye ayiwa fani ye Amadu El Konare a ko an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ nin ye tailleur ka waati ye n'o ye sutura fini kalabaw ye fasiriba ko ni seli kunkan bɔra Amadu El Konare dugudenw an bɛ wuli a ka di bɛɛ lajɛlen i ka dulokiba don bazin i ko don ni ka taa selikɛnɛ na ni ka tila ka taa i ka foliw boloda maa minnu bɛ fini kana k'olu bɛ kamana gan na dɛ nin waati kɔnɔ n'o ye kurantigɛ banbali énergie du Mali olu b'u deliko la énergie ɲɛma o ye kunnafoni santalama k'a yira k'a fɔ kurantigɛ mun bɛ sen na Amadu El Konare k'u seko tɛ min ye manantali ka taa bila Selenge ji mun bɛ n'u ka kan ka baara kɛ ni baraji 2 ye ji sɛbɛkɔrɔ jiginna sanji tɛna nacogo la bilen waati ka gɛlɛn Amadu El Konare minɛn minnu bɛ u kɔrɔlen bɛɛ fasiriba ko ni ji tigɛ na nacogo la olu fana ka kan ka baara kɛ ka se kundama min kɔnɔ o fana bɛ gɛlɛya fasiriba ko min ye kuran ye a bɛ ka ɲɔri a da fɛ a bɛ di quartier dɔ ma sɔgɔmada fɛ sufɛ a bɛ di dɔ wɛrɛ ma o kuma min ye yani jamanadenw b'u yɛrɛ sago sɔrɔ Amadu El Konare ko baara bɛ kɛ n'o hakilina ye o sigi kɔnɔ min ye seli kɔni ale t'i jɔ ka maa makɔnɔ seli ye waati ko ye fini a na kala wa min ye tailleur bɛ kamana ganna u kɔnɔ gannaw ma fɛn don Amadu El Konare layidu kan b'u ni client minnu cɛ layidu kan caman bɛ yen k'a bɔrɔtɔlen bɛ dɛ sabu waati ani waati nin ka fini minɛ nin don nin ka fini minɛ tile 3 tile 4 e k'o na kɛ bilen de ye sabu kurantigɛ banbali na ni kuran t'i bolo i na kalali kɛ cogo di n'i ye mansin wulitɔla ye an bɛ diɲɛ seligina ni dɔnniya tile minnu na Amadu El Konare mansin o mansin ko de bɛ atelier kɔnɔ sen bɛ min pédale o ka dɔgɔn dɛ kuran de bɛ min pédale a ko de ka ca kosɛbɛ n'a dun ma ka fɔ ko ka ca groupe électrogène ontaɲa bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka énergie du Mali makɔnɔ ni kuran nana finiw bɛ kala ni kuran ma na an b'an sigi ka ɲɔgɔn lajɛ ni client ka délai sera Amadu El Konare dɔwɛrɛ tɛ yen bilen dɛ o de ye kule ye o de ye burujali ye Amadu El Konare o de ye dɔgɔyama ye o tuma min ye kalalikɛla kɔni sa ni se wɛrɛ t'ale ale kɔni bɛ sigi ka client lajɛ sa n'a ye min ta k'a sɛgɛrɛ a n'o ta ni Ala ye ni se wɛrɛ tɛ jɔn ye i b'i sigi k'i ta to Ala ma min ye énergie du Mali Amadu El Konare ko n'u m'a lajɛ ko tailleur caman bɛ yen bi
k'u tɛna fɛn sɔrɔ seli ɲɛkɔrɔ in na dɛ ani soudeur Allah hali arajo sotigiw e bi ka taa yɔrɔ jan hali glace feerela glace tɛ ka former bilen ayi glace dengele 10 20 30 40 kɛmɛ yɛrɛ don an ye kunnafoni sɔrɔ ko kɛmɛ Mopti n'i y'a mɛn a bɛ feere kɛmɛ a former la n'a ma former a bɛ feere wa o tuma k'u k'a lajɛ u bɛ dɔ la dɛ hali bi u k'a lajɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'informatiqueur kɔnɔ Fani ale ka sɛbɛnni don Jabate dɔ bɛ ɲala dɔ b'a cɛlakaw la n'o tɛ bazin a man kala borode man kala o kɔni n'i ko i na nin da i ɲinkini kan o ye kinitigi ko ye an bɛ taa worokuru kɔnɔ mun bɛ yen 60 pecheminzi glokini gele 60 kɛmɛ ni 50 kana si ka yuguyugu don ka filɛ i hakili jigi cɛ i hakili jigi dankɔrɔba dɔ la bamanan wɔrɔkɔrɔ ala m'a hinɛ yarabi n'o tɛ tuma min na kulusini ani glokini don a ti tɛmɛ kɛmɛ ni 20 kan m'a f'i ye yuguyugu ale de ko yuguyugu premier choix i b'o feere yɔrɔ dɔn n ko n t'a yɔrɔ dɔn y'o yɔrɔ yira n na voilà deuxième choix troisième choix bon o don dɛ fɔ bi o de tun ye ka gɛlɛya banni ye i tun bɛ jɛ bazin kɔ ka jɛ wɛsi kɔ ka jɛ fɛn kɔ i bɛ taa kɛmɛ ni 50 i suturali a fini fana bɛɛ n'a don dɛ bon o de y'anw ka gindo fɔlen ye bi o kana siga dɛ bazin ko ni fɛn ninnu aw maa ka fini juru 10 na ani tailleur ti kɛlɛ ne hakili tɛ tailleur so la k'i tailleur b'i jɔ ko nana jɔ i la mais comment fini tɛ kana nin ye wa o kuma tɛmɛ n'a ye dɔ tɛ ne kana wa o de don Jabate l'indicateur du renouveau min ye i k'a dɔn k'a fɔ awa jamutɛnɛ nin y'a ka sɛbɛn ye a ko i k'a dɔn sunkalo ma ko fɔ makari kalo don tɔbɔtɔli kalo don maaw tin doni ɲɔgɔn na o kalo don i k'a dɔn gɛlɛyaba dɔ bɛ jamana in kɔnɔ kab'i lawale Jabate ni maa kɛra tenitigi ye kaba an bɛ sin k'a tigi kɛ jinɛ ni wɔkulɔ de ye jamana finitigiw yɛrɛ b'a fɛ o de ka ban pewu n'i y'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ collaboration entre police et civil jamana denw i k'a dɔn sigidala denw olu ni i k'a dɔn u ka lakanabaw ka da ɲɔgɔn na ka jɛ k'u tɛgɛ bila ji kelen nɔ ka jɛ ka jamana lakana i k'a dɔn k'a fɔ o de waati tuma sera i k'a dɔn o bɛ se ka kɛ cogo di i k'a dɔn fɔ maaw ka to k'u dayɛlɛ ɲɔgɔn ye ni ka kuma ka hakilinaw ta ɲɔgɔn fɛ o kama min ye i k'a dɔn awa jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen ko min ma club faso dɛmɛ ale kɔni y'i tɛgɛ di i k'a dɔn commissariat de 7e arrondissement min ye juma do k'a dɔn avril kalo tile 22 tɛmɛnen ni ka jɛ ka i k'a dɔn suntigɛ belebele labɛn ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn tubabukan na rupture collective des jeunes a bɛ tali kɛ an ka jɛ i k'a dɔn ni i bɛ ɲɔgɔn dɔn an di ɲɔgɔn dɔn an bɛɛ ye maliden kelen de ye an ka jɛ an ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka ala wele ni ka hakiliw falen falen bonya ani karama kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kɛwale in kɛra maɲamugukaw fɛ yen i k'a dɔn awa Bamako ka fɔ a 6nan la a ko min bɛ tali kɛ commissaire min bɛ 7e arrondissement kunna n'o ye commissaire divisionnaire de police Mamadu Munkɔrɔ ale yɛrɛ ye nin ko in kanu kosɛbɛ sabula a y'a jira k'a fɔ nin ye kɛwale ye ale yɛrɛ ma dan sɔrɔ fɛn min na sabula min ye olu finitigilakaw yɛrɛ jɛkulu minnu ye kɛnyɛrɛyew ye minnu tɛ k'a dɔn finitigiw ye olu ka jɛ ka hakilina ta ni ka u wele u ka jɛ i k'a dɔn ka nin kɛ ko nin ye gora ɲɔgɔnna tamaseereba de ye min b'a jira ale la hali bi ni a ka bi an ka sigidaladenw b'a la ka da u ka finitigiw la wa i k'a dɔn u tigɛlen b'a kan k'a fɔ n'an y'an tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛwale olu bɛ sabati joona a y'a jira k'a fɔ nin kɛwale min filɛ nin ye ale tɛ dan sɔrɔ nin na koyi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn a jɛkulu in yɛrɛ n'o ye club faso dɛmɛ maa ɲɛma Alasani Hayidara ale fana y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko min ye suntigɛ min hakilina talen filɛ nin ye olu ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn a bɛ tali kɛ olu k'a dɔn association kuntilenna baara kɔnɔna dɔw la sabula maa ti jɛrɛjuru sigi tɛ gansan a ko olu ka jɛkulu in kɔnɔna la fɛn caman b'a kɔnɔ min ye jamanaden ɲumanya yɛrɛ hukumu kɔnɔ maa mun cɛsirilen don faso jɔli n'a baaraw la u bɛ se ka jɛ ka hakilinaw kɛ kelen ye jamana yiriwa ni jamanaden bɛɛ ka yiriwa kama i k'a dɔn ko hamina dɔ ye o ye a ko u ye suntigɛ nin labɛn i k'a dɔn u ni finitigiw ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a jira k'a fɔ olu b'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya population bɛɛ lajɛrɛlen wulilen don k'u jɔ jɛmifɔla jɔyɔrɔ la bi don ani dugujɛ waasa min ye finitigiw bɛ dɛmɛ u ka baara la olu yɛrɛ min ka baara tɛ faamu kosɛbɛ bɛɛ fɛ sabula dɔw bolo ko ni finitigi yɛrɛ kaba ko maa tɔɲɔ don walima su ka bila maana don i k'a dɔn kari k'u tɛ yan o kama u bɛ yan an kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'an bolofɛnw lakanani kama o kuma min ye jɛɲɔgɔnya ni sigiɲɔgɔnya ka koroguriya ani ɲɔgɔn cɛ olu ka hamina dɔ ye o ye belebele u ko u ye k'a dɔn 7e arrondissement sugandi a ma kɛ gansan ninnu kɔni ye polisiw ye k'a dɔn minnu bɛ cɛsiri la wa u bɛ sigidaladenw makoto u b'u faamu u ka baara kɛcogo ɲuman na k'a dɔn k'o de ye u kunsin olu ma kosɛbɛ u ko hakilina jiginna minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don i k'a dɔn minisiri ciden minisiri délégué i k'a dɔn en charge de l'action humanitaire solidarité des réfugiés déplacés a bɛ tali kɛ Umaru Jara la limamu ale yɛrɛ fana i k'a dɔn a kumana
a y'a jira k'a fɔ nin kɛwale min filɛ nin ye nin ye k'a dɔn nisɔndiyaba de ye olu bolo an ka jamana bɛ waati gwɛlɛn kɔnɔ waati min yɛrɛ n'a jukɔrɔ ko ka ca kosɛbɛ o tuma nin waati gwɛlɛn kɔnɔ ka se ka hakilina ta ani finitigiw ka jɛ ka nin tɔbɔtɔli baara kɛ ko i k'a dɔn nin ye bɛn ni kelenya tamafiɛnba ye jamana yɛrɛ mago bɛ min na bi hakilina jiginna min ye k'a dɔn jɛkulu in yɛrɛ n'o ye club faso dɛmɛ ye jɛkulu in sigi tɛ kun tɛ dɔwɛrɛ kabi sa 2018 a bangena wa sigira i k'a dɔn ka se ka an ka jamana yɛrɛ sigida a sɔrɔ ani hadamadenya yɛrɛ sabatili ani an ka laada ko olu bɛ se ka kɔ akɔrɔ don cogoya min na wa o tɛ se ka kɛ jamanadenw senga don jamana jɔli fɛrɛ walew la i k'a dɔn bɛɛ lajɛlenlen ka nafa kama jamana cogoya la o kama u bɛ maaw kunnafoni ka maaw lafaamuya ni k'u ladɔnniya jamanaden ɲumanya ni jɛmu faga ale yɛrɛ ko bɛ se ka sabati cogo di Mali yɛrɛ ka yiriwa kama wa i k'a dɔn tɛgɛdi ɲuman ɲuman jɔnjɔ o ka kɛ i k'a dɔn jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ Mali ani k'a dɔn kɛrɛfɛ jamanaw fo ka se diɲɛ bunakun kan an bɛɛ ka jɛ ŋaniyaw ka kɛ kelen ye ko wulikajɔ kun de ye nin ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ awa l'indicateur kɔnɔ i k'a dɔn kunu bɔli la ayiwa Amadu El Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kunnafoniw tun sumana ka kan kun nin y'o minɛn siyani ne ye dɔwɛrɛ t'an bolo waleɲumandɔn foli ani tɔni ka bɛɛ lajɛlen